Saga ni sɔgɔma. Saga ni sɔgɔma. Aba ni sɔgɔma. Kɔri tɔɔrɔ t'i la. Tɔɔrɔ bɛ na. Tɔɔrɔ bɛ na e ko cogo di? Ne ma fɔ k'i fara n na hali sini tɔɔrɔ bɛ na. Saga wala o ye bi ta yan. Awɔ, o ye bi ta ye. O ye sini ta ye wa hali o ye sinikɛnɛ ta ye. I t'i fara n na. Yɔrɔ mɔgɔ tɔɔrɔ de ka di i ye. Sɔgɔmada in na kuma caman nege tɛ ne na dɛ. I y'a faamu wa? Saga yafa ne ma. Di yafa. Ne ko e deni bɛ mɔgɔ dalen de ya. Kuma bɛɛ yafa ma yafa ma. O tɛ dalen de yɔrɔ. Han? M'a fɔ i ka fara n na wa? Mun kɛra? N'i sɔrɔ o kunna yafa ma bani. Mun yafa ko kɛra? Han? N'i sɔrɔ o kunna ko yafa ma bani. Jɔrɔ ne yɛrɛ bɛ taga fɔ. Wala, n taatɔ filɛ nin ye. 40 filɛ tabali kan nin ye. N'a y'i diya ta i ka kilela tobi n'a ye. N'i tɛ kilela tobi n'a ye i k'a to yen ne ka faga t'a la. I y'a faamu? A bilalen don tabali kan yen nɔ. N'i t'a ta k'a tobili ka na taa aw somɔgɔw fɛ yen ne ka foyi t'a la. Ne taara. Ala, ne ye mun kɛ Saga la? Saga yɛlɛmana pewu. Saga wala a to k'i ka doni nɛgɛ. Aya k'a ye k'a to yen ne m'i ci o la k'a ye. Saga i deli la sa furumuso ɲuman kɔni n'a ye bi don n'a cɛ bolo kɔni a perese k'a minɛ de sa a di yan ka taa bi. A ka ɲi ne ye ka kuma faamu o don o ye tiɲɛ nka a ka ɲi nɔ ne ko e bɛ mun de ko sa han ne de ko e k'a minɛ wa ne ye mun f'e ye tile fila ne m'a fɔ k'i ka fara ne na k'i ka ne to yen wa ma ɲi dɛ. Ala, ne ye mun kɛ Saga la? Saga kunkolo wulila koyi. Joli kunkolo wulila? Han? Ne ye n ka kuma fɔ ko n kunkolo wulila? Awɔ ne kunkolo wulila. N'i ti bɛ ko la fɛn fɛn bɛ ka ne sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen e de nɔ ye. I y'a faamu wa? N'a y'i diya taa a ka so ne ka foyi t'a la. Ni ne kunkolo wulila ni ne kunkolo ma wuli i bɛn'a dɔn. Saga, bi de sera e b'o fɔ ne ma a bɛ ɲɛ. Yuma. Kɔri baasi t'i la? Nba. Yuma, i bɛna taa min? Salfu n bɛ taa sugu la. I bɛna taa sugu la? Awɔ. Ne ko Saga bɛ yan? Saga bɔra koyi. Saga yɛrɛ Saga a tɛ sigi fiyewu han o ka ɲi mun bɛ yɛrɛ la? Walayi Salfu foyi tɛ n na. Foyi t'e la? E cogoya ma ne diya bi dɛ. Foyi tɛ n na walayi. Foyi t'i la mɛ fɛn tɛ so kɔni? Ayi Salfu foyi tɛ so. Min bɛ e k'a fɔ ne ye bani. Ayi sɛbɛlɛ foyi tɛ so. Yuma ni su y'i dogo a kobaga la a nɔgɔlen bɛ taa lahara. Salfu ne y'o dɔn ne ko foyi tɛ so sɛbɛ la. N'i ko foyi t'i la nin wagati kɔni na ne b'a dɔn waati ka gɛlɛn Saga ma mɛ kɔrɔ tɛ ka ko dɔ k'i la. Ayi foyi Salfu. A tɛ ka fɛn k'i la. Ayi foyi tɛ yen nɔ walayi. Salfu ne yɛrɛ kun mago b'i la o. Awɔ ni n bɔra sugu la n bɛ se ka s'i ma. Problème t'a la n y'a faamu. An b'a kɛ ten k'an bɛn sɔrɔ. E de bɛ pere ka ne wele ka cogo di? Saga o tɛ sa. Mɔgɔ pere ka mɔgɔ wele yɔrɔ jan.
Non, moi. Oh, et où tu Et au dos, on n'est pas quoi. Ni Yuma de Bena. A ko k'i bɔlen don. Ouais. Ok, oh, a ɲɛfɔ jumɛn kun bɛ Saka baasi tɛ. N mago de bɛ wari dɔ la n'a y'a sɔrɔ wari dɔ b'i bolo kɔrɔ i ka don jigi kɔrɔ. N y'a faamu. Salifu, wari tɛ ne bolo kɔrɔ, wari tɛ ne kama kɔrɔ, hali ne posi a bɛɛ lankolon don. Saka cogo di? Cogo di wa? Mɛ n'e bɔra ka sɛ faga i ka so o don na. Diya dɛ. Dugu, mun ye aw kɛ tan dɛ? Mun ye aw kɛ tan dɛ? Ça fait n kana duman don n ka so quoi. Ne fɛ n ko ɲɔgɔn dɛmɛ don, ne kun t'a dɔn k'a fɔ ko ɲɔgɔn diya don. Ne ye sɛ mun don n ka so, ne taar'o juru de la. Ko e fɛnɛ ka taa wari juru ta ka na d'e ma. Ne kun b'a faamu. I bɛ ko de ɲɛɲini fɔlɔ. E yɛrɛ b'a dɔn nin waati in yɛrɛ man nɔgɔn. I bɛ ko de faamu. Wari foyi tɛ ne bolo fo n'a kɛra i taara Marujan fɛ yen ka t'o la. Cɛ Marujan fɛnɛ ka ko, ne ka ko ti ten quoi. N'ale ka ko tɛ ten i kɔni a ka kuma ka ca sa mais i bɛ se ka t'o lajɛ. Kɔni dɔrɔmɛ kelen tɛ ne kun, hali ne yɛrɛ ka nasɔngɔ tɛ ne kun. I y'a fɔ cogo min na ni Marujan lajɛ. T'o lajɛ. Awɔ. N ka sɛ faga n ka so, ne t'o juru de ta. Mɔgɔ si ma nin fɔ ni y'u ma dɛ. O deni ne b'o gɛn ka bɔ n ka so. I bɔ yen mun kɛra tan Saka wala n kun bɛ ka minɛn dɔrɔn de ko k'i ka teriya sigi a diyan ka Yuma i tere ma ɲi i t'a ko kabini ta bolo bɛ banna pewu n tɛ ka wari foyi sɔrɔ n mana taa wariko la n garizigɛ bɛ sigi n mana taa hali ni mɔgɔ in wele sa k'aw baara diya dɔrɔn e kɔsɔn dɔrɔn u bɛ tila ka a bɛɛ tiɲɛ tuguni mun kɛra den to yen Saka wala o ye bi ta yan i tɛ sɔn ka kelen fiyɛ na ka kelen fiyɛ ne kɔni mun f'i ye mun da ka di e la sisan i b'i ka minɛnw ta i ka taa ka so ne jɛn'i kɔ ne ka foyi t'i fan fɛ i ka minɛnw ta sisan i ka taa ka so ne b'i faga yan don dɔ la n kɔni sigi m'o kan paseke maɲi n fa bɛla ye k'a to yen n ko y'o f'i ye taa ka so ne b'i faga yan Saka e ka ne faga e t'a kalama k'a fɔ ko furu ko gɛlɛya bɛ yen nɔgɔya bɛ yen nɔ an ye nɔgɔyaw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ bi ni gɛlɛya nana e b'o bɛɛ kala ta k'o da ne kun ko ne tere Saka mais a bɛ ɲɛ Saka e dun t'i miiri e ye mun fɔ kunun ni bi tɛ kelen ye dɛ a mais a ka ɲi sa n yɛrɛ bɛna wuli ka taa tobili kɛ bolo bɔ n kan dɛ i bɛ taa mun kɛ Saka n bɛna taa tobili kɛ an ka dumuni dɔ kɛ n'i taara tobi kelen b'a dun Saka kana dimisa ne b'a dɔn e b'a dun sa e b'a dun n bɛna taa tobili kɛ ka na an bɛ dumuni kɛ n kɔrɔkɛ wari dɔ de di ka na Saka ne b'a dɔn bi gɛlɛya bɛ yen mais a bɛ ɲɛ sa an k'a di Ala ma a bɛ ɲɛ i y'a mɛn n b'o préparer sisan ka na Dugu sigi fa tɛ n bɛ k'a gɛn a tɛ taa taa tobili kɛ kelen b'a dun e kana taa ka so n'a bɛ ɲɛna k'i nege bɛ na bi i ye n ka ko bɛɛ kɛ hali n tɛ ka wari yɛrɛ sɔrɔ e tuguni yan i tɛ n yɛrɛ a kɛra baara ye dɛ ko in bɛɛ de bɛ e bolo nin y'a semaine fila de ne bɛ e kun yɔrɔ o tɛ o ko ni muru yɛrɛ tɛ fiyewu awɔ o kɔni o ma nɔgɔ dɛ tiɲɛ na i mun na k'a to ne ka taa bani ayisa n'a bɛɛ kɛ an ka taa ye sa e kana bɛɛ kɛ an ka taa ye dɛ n'a bɛɛ kɛ an ka taa ye sa ne ye fɛn tile saba kɛ tɔgɔ nɔfɛ tile naani i tɔgɔ fɔ ko yuma
se ne ka sɔrɔ dɔgɔkun 2 ne bɛ k'o de fɔ tuma bɛɛ i bɛ taa ka na i bɛ lasa Caga. E mun fɔ k'e bɛ sɛbɛ de la. n bɛ sɛbɛ ne bɛ sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de e ma semaine 2 kɛ n ka baara bɛɛ bila kuma bɛɛ ne bɛna e de kuma bɛɛ fana b'a la k'e bɛ tɛmɛ D'accord, n y'a faamuya n'i bɛ sɛbɛ la. I bɛ n kɔnɔ yan dans 3 heures n bɛ segin ka na. 3 heures Awɔ, kana taga dɛ. I ko k'i bɛ sɛbɛ la i bɛ n kɔnɔ yan 3 heures n bɛ taga ka na. i bɛna kɔni Problème t'a la n bɛ na. ok n y'a faamu Nin kalabanci ne y'a fɔ n ko nin t'a sɛbɛ la ko ale b'a sɛbɛ la n'a kun b'a sɛbɛ la ne kun bɛn'a sɔrɔ yan nɔ bi ma ne bila yan nɔ ne y'a fɔ n ko e kalabanci de e ko k'a bɛ sɛbɛ la n'a kun bɛ sɛbɛ la kɛ ne kun bɛ n'i sɔrɔ yan nɔ. ne kun jɔlen don yan ne ma bouger ka bɔ yɔrɔ si ne donna ka ji dɔrɔn an m'a kɛ cogo di K'an b'a kɛ cogo di wa nin ye nin ko bannen de ye koyi n'a kun bɛ sɛbɛ ma kɛ ne kun kan ka n'e jɔlen sɔrɔ yan nɔ. Ayisa n ye kuma ɲɛf'i ye e b'a dɔn minɔgɔ ta juru to mɔgɔ la sa kana n ka sɛgɛn kɛ foyi sa e buru wele 2 n'i y'a ye kɔni e kɔni ye rendez-vous di ne kɔrɔba jɛ e taara kɛ Awɔ. o sɔnna Awɔ n sɔnna. an ɲɛna ko n sɛgɛn ko ye hɛrɛ ye ka ban va passer aux choses sérieuses Fa de b'e la ko ma daminɛ fɔlɔ i bɛ ka manamana ko ta k'an sɛgɛrɛ. ayi ala jusa N tɛgɛ bila. ayi dila émotion dɔrɔn tɛ se a y'a faamu ko n'i ko ko n ti o kɛ ka ban donc i kɔni tɛna empêcher ka nin kɛ bilen ayiwa Yuma n b'i lamɛn. Salifu n'i y'a ye seri ma bi i terikɛ ka ko de don. E yɛrɛ b'a kalama ne ni Saka ka ko daminɛ la e yɛrɛ bɛ caman kalama a la. Caman kɛra ka tɛmɛ e yɛrɛ b'olu bɛɛ kalama. Bi sisan kɔni ne t'a dɔn ne kɛ mɛ ka fɛn fɛn kɛ Saka la. Saka ye su ma ni tile ma ni Saka kɛlen don ka ne sɛgɛn so kɔnɔ a tɛ n ka dumuni kɛ n'i y'a ko a tɛ laminɛ n'i ye fɛn fɛn kɛ a kɛlen don k'an kɛlɛ n t'a dɔn fɛn o fɛn don mankan dɔrɔn du kɔnɔ sisan o don a wulila kuma la ko ale ka wari banna ko sɛgɛn fɛn filɛ nin ye k'ale sɔrɔ k'o bɛɛ ye ne de nɔ ye ko ne tere de y'a to ko ale bolo banna pewu su man di tile man di an ka so Saka tɛ ne lamɛn tugun yɛrɛ ne kɔni seri ma yan nɔ ka n'o de f'i ye n'i bɛ se ka kuma a fɛ. Nin kabako ye koyi a bɛ se ka kɛ Yuma min tɛmɛna ne ni Saka cɛ Saka ye kuma minnu fɔ ne ye ka tɛmɛ fo ka taa se bi ma a bɛ se ka kɛ ne ma d'a la. Salifu o dun to dɛ an ka so kɔni bi su man di tile man di Saka yɛrɛ tɛ ne lamɛn tugun yɛrɛ n'i ye fɛn fɛn kɛ n'i ma ka fɛn fɛn di yan n kan k'o kɛ a tɛ sɔn hali o don a yɛrɛ de y'a ka teminɛ bɔ ko a ka teminɛ jɛ ko n b'a ko a ka bereaka sigi a ma sɔn ko n bɛ tobili kɛ n ka dumuni ko an bɛna dumuni kɛ a ma sɔn k'an tɛ n ka foyi de fɛ ko ne de tere ye ale ka nafolo bɛɛ ban ko depuis n'ale ni furu k'ale bolo bɛɛ banna ne ko a k'a miiri n ko kunun tɛmɛna sanni bi ka se ne kɔni komi a terikɛ ne sera e ma ka na kuma ɲɛfɔ e ɲɛna n'i bɛ se ka kuma a fɛ. N y'a faamu n bɛna tila ka kuma a fɛ n bɛ tila ka Saka sigi an bɛ kuma i y'a mɛn. N y'a mɛn o de kun don Salifu ne bɛ sira ɲini. Sira di ma a bɛ se ka kɛ
Saka ye kuma minnu fɔ ne ye denni ka ko la fo ka taa se bi ma n'a fɔra ko saka de bɛ k'o kɛlɛ ka da fantanya kan a bɛ se ka kɛ fo ne ka saka yɛrɛ ɲininka. Shaka ni yɛrɛ tɛ k'e faamuya o. Kuma bɛɛ an bɛna nin yɔrɔ in na o kuma n b'e bolo yan nɔ. yan yɔrɔ in ne bɛ yan yɔrɔ in fo k'a barika da n ko ko daminɛ nin yɔrɔnin de la. O Shaka i tɛ ɲinɛ ko kɔ i hakili b'o daminɛ. Ayi adamaden man ka ɲɛ ko ɲuman o ko ɲuman bɛ yen nɔ i man ka ɲinɛ a kɔ ani kojugu o kojugu bɛ yen i man ka ɲinɛ a si kɔ. O ye tiɲɛ. Sisan an b'a kɛ cogo min na bi ta tɛ fɛn wɛrɛ bi ta ye mun ye ne b'a dɔn ne donn'i kan ni sɛbɛ de yɔrɔ ne bɛ fɛ an ka ko in teliya kɔ e yɛrɛ fɛ an bɛ se ka mɔgɔ bila ka taa aw fɛ yen taa ɲɛfɔ jɔnni de e yɛrɛ fɛ an bɛ si jɔnni de ma taa. Shaka o ma se ɲininkali yɛrɛ la o. Ko ne fa b'an ka so ni ɲinini kɔni bɛ kɛ kɔni ne kan ka taa ɲini fa de fɛ. Ok problème t'a la n y'a faamu ko ka taa fɔ i fa de baasi t'a la n'ala sɔnna ni semaine tɛ ban komi bi ye lundi ye semaine tɛ ban k'a sɔrɔ ciden ma taa aw fɛ yen i y'a faamu parce ko in a ma di ne a ka sumaya bilen quoi. Problème t'a la Shaka. Voilà i y'a ye n b'a dɔn kɔni hakilina ma falen. Shaka wala kan hakilina falen wa ni ne hakilina kun falelen don ne kun bɛ na yan nɔ. N'i dusu b'o la sa ɲininkali dɔrɔn de don sa ne dusu e bɛ fɛ an ka kɛ cogo di an bɛ taa min san. Ne fɛ an ka kɛ cogo di wa i bɛ n ta tuguni. Tuguni wa. Problème t'a la yɛlɛ n'o de ka di ye. Farana dɛ. Nin ye bi ta ye wa so bɛ n'a dugutigikan na foli fana sera nin bɛɛ la. E b'a mun fɔ ne ma. Ayi Shaka ne ma foyi fɔ ne ko ɲini tile ne y'o dɔrɔn de fɔ. E bɛ n fo mun na. Shaka yafa n ma. A kɛra cogo di mun kɛra tan. Foyi ma kɛ. Mun kɛra tan mɔgɔ. Foyi sa Shaka voilà ne yɛrɛ ɲinɛna ne kun ye dumuni dilan i ka dumuni préféré ne y'o yɛrɛ de dilan i t'i ko i ka na dumuni kɛ. Mun de kɛra tan. I bɛ mun de ta ka so dɛ. Taa dun i ka dumuni dilan i t'a ko kɛ ji la. Mun kɛra. E t'a fɔ n tɛ fɛ k'i ye ɲɛ na de mun de kɛra i tɛ taa ka so wa. Non yu ma cɛ nin gɛlɛyara dɛ nin gɛlɛyara yɛrɛ de mais aw somɔgɔw fana ko kabi e fitinin k'u ye den mun cɛ dɔ ma o fana tɛ ko ɲɛnama ye sa cɛ mɔgɔ b'a dɔn n'a sɔrɔ o cɛ yɛrɛ ɲɛ bɔlen don muso wɛrɛ fɛ yan
o de t'a juguman yɔrɔ ne de ka cɛkɔrɔba ye mun fɔ cɛ ko ni e taara ko gɛlɛyaba dɔ bɛna kɛ k'a bɛ kɛ sababu ye yɛrɛ k'an bila ɲɔgɔn na ko wa k'i bɛ sɔn ka k'a bɛ kɛ sababu ye an bila ɲɔgɔn na furu yɛrɛ bɛ sɔn ka sa yɛrɛ ko n'an ma se ka gɛlɛya kun ko nka ko a kɔfɛ ko hɛrɛ bɛ yen o kuma in dun filɛ nin ye gɛlɛya ko in cɛ ko in bɛna se ka ɲɛnabɔ wa awɔ Saka ne b'a dɔn a tɛ se ka ɲɛnabɔ sabu ne b'a dɔn nin ko in na e tɛna se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ni ko fitinin dɔrɔn e kɔni b'a dɔn gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nɔgɔya fana bɛ tila ka kɛ bi e min jɔ ne ma ko ni e tɛ se k'o kɛ ne b'a dɔn e tɛna se ka jɔ i jɔyɔrɔ la mɛ a ka ɲi nɔ ne bɛ taa ni hakilina falenna wagati min na kɛ i bɛ ne sɔrɔ yɔrɔ min Yuma cɛ kana taga sa n'an ka kuma kɛ nin ko in gɛlɛyara dɛ n tila ka ɲɛfɔ Salifu ye k'a lajɛ n'o ye hakilina mun di yan Salifu a kari kɔni Amadi kɔni tɛ Amadi ɔ i sigi awɔ y'a essayer ma don awɔ baasi tɛ n y'a faamu n'a fɔra Yuma kasibaatɔ de sera ne ma o don ko mun ne kɛra ka ko la Saka ko k'a sababu kɛ fantan ye k'i bɛ k'a tɔɔrɔ Saka est-ce que o cɛ ka ɲi a y'o de f'i ye o de fɔra ne ye e ni Yuma ka ko la a dun fɔr'i ye ko n'i ye Yuma ta ko gɛlɛya b'a kɔnɔna na e ko k'e b'a fɛ o bɛɛ la ko furu de don ko gɛlɛya bɛ yen nɔgɔya bɛ yen Saka e ma kɛ hɔrɔn ye dɛ ko daminɛ na min fɔra e ni ne mɔgɔ fila a y'an sigi ka kuma ko Yuma ka ko la ko gɛlɛya b'a la e yɛrɛ da ko ne ma k'e b'a furu ko nɔgɔya bɛ yen gɛlɛya bɛ yen ne yɛrɛ y'e bilasira e ɲinɛ n'o kɔ yɛrɛ kɔni kɔrɔfɔ kɔni filɛ nin ko in de kɛlen don ka tɛmɛ sanfɛ ne ni Yuma yɛrɛ bilalen don ne kɔni mago bɛ hakilina de la n'i y'a faamu sisan Yuma fitinin u ka mɔgɔw y'a di cɛ dɔ ma furu la ko ten nɔ ko ten e dun ka cɛkɔrɔba fana y'a fɔ ko n'i y'a ta k'a bɛna gɛlɛya dɔ ye ko n'i m'a ta ni hakili ye i yɛrɛ a bɛna kɛlɛ k'i bɛ Yuma gɛn fana ko hɛrɛ bɛ kɔfɛ ko hɛrɛ bɛ kɔfɛ ko kɔni don ko e yɛrɛ hakilina ye jumɛn o la sa ne hakilina i b'a ta e don i b'a ta awɔ furu kɔnɔna na gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la n'i y'o faamu n'a ka di ɲɔgɔn ye ka ban i b'a ta problème foyi t'o la awɔ n bɛna ɲɛfɔ Yuma ne yɛrɛ b'o de fɔ ne b'a ta ten fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a ka gɛlɛn i b'a sɔrɔ nɔgɔya bɛ kɔfɛ voilà i y'a faamu i b'a ta ayiwa ok n ka ca diyara n ye Salifu Yuma taara o de fɛ yan i m'a ye ni ne y'a gɛn sisan ne mana nin gɛn sisan dɔrɔn a ɲɛna ne bɛ se an ka sokɔnɔ kuma ta ka t'o fɔ kɛnɛma cogo di walimɔgɔ ye cogo di tan ne de ye ka walimɔgɔ ye vraiment Saka i kunkolo wulila ne de ye ka walimɔgɔ ye kabini Yuma ta ale yɛrɛ de man kan kuma fɛn fɛn bɛ kɛ du kɔnɔ k'a bɛ t'o fɔ kɛnɛma o ka ɲi wa ne de y'a ka kɛnɛma mɔgɔ ye kuma caman nege tɛ ne na i y'a faamu kuma caman nege tɛ ne na o wagati ni sisan cɛ ça fait a bɛna san kelen sɔrɔ sɔnni kow yɛlɛmana kow yɛlɛmana e yɛrɛ b'a dɔn position si man ɲi sisan ko yɛlɛmana cogo o cogo a bɛɛ fɔra a daminɛ a ɲɛna e nakun de kun y'o ye nakun de y'o ye ɲɛna Yuma de taara o f'i ye baara ɲɛna mɛ a t'i kan na Yuma i bɛ bɔ sisan n ka so Salifu n tɛ fɛ k'i sen n ka so i k'i da bɔ ne ni muso cɛla i y'a faamu wa i b'i gɛn Yuma fana b'a gɛn i y'a faamu i k'i da bɔ ne ni muso cɛla Salifu wuli ka bɔ n ka du kɔnɔ Saka i ta y'a to filɛ e Yuma bɛna ne sɔrɔ yan
K'a confirmer la de. E taara mun fɔ Salifu ye? Ka taa mun fɔ Salifu ye wa E taara Saka? mun fɔ Salifu ye? Sisan i ka baara de kɛlen don sa ko mun kɛ so kɔnɔ i bɛ taa bɔ ka taa u bɛ ɲɛfɔ kɛnɛma mɔgɔ ye donc e bɛ t'i cɛ lebu kɛnɛma mɔgɔ de o tɛ sa? Saka wala ka t'i lebu wa ne ma t'i lebu dɛ ne taara kuma lakali Salifu ye o y'i terikɛ de. Awɔ an ɲɛna n'i taara kuma lakali donc ne ni e jogo ni tɛ se ka ɲɛ ni e tɛ se ka ɲɛ i y'a faamu wa donc mun bɛ yen sisan i bɔra yɔrɔ min na i bɛ segin sisan i bɛ taga ka bɔ yan nɔ voilà. Saka ne tɛ taga yɔrɔ si. Juma ne nin ko bannen e ni an tɛ ka bɛn bilen fiyewu an tɛna bɛn yɛrɛ bilen o fɔ ye mun ye taga kuwa ma se ka don so kɔnɔ ko fɛn b'i ka minɛnw bila ka fara ɲɔgɔn kan k'u bila ka taa i y'a faamu donc samu bɛ se segin nɔ na sisan awɔ. Saka ne kɔni tɛ taga yɔrɔ si. Ne tɛ taga yɔrɔ si. Juma tɛ yan Saka an bila n tɛ taga yɔrɔ si. ayi n'i ka taa ka bɔ n ka so n ka sira foyi t'i la bilen. Saka ne tɛ taga yɔrɔ si. ayi i taga taga ka bɔ yan i tɛ don yan dɛ. Wallahi Saka n'i ye minɛ tugun ko tɛ don so kɔnɔ ni ne tagara i ɲɛ tɛ da ne kan tugun ne kɔni b'o f'i ye. N b'o yɛrɛ de nɔfɛ ɲɛ kana da i kan ne bɛ fɛ ɲɛ kana da e yɛrɛ de kan bilen i y'a faamu wa voilà donc n'o don ka ban n b'i minɛ tuguni wa taga voilà taga i bɛ minɛ n bɛ tila k'u bila ka taa n bɛ lafiya sisan. Saka n to yen nɔ sa n tɛgɛ bila. Ne y'a sa ne b'a dɔn e dusu kasilen don sa O ti wajibi ye de munna ne dusu tɛ kasi ne tɛgɛ bila ne ka taa kɔnɔ. ayi jɔ sa e b'a dɔn décision mun fɔra aw ka cɛkɔrɔba nana ne ka cɛkɔrɔba ye mun fɔ e b'a dɔn nin ko in an ye denmisɛnnin de ye diyagoya don a bɛ anw kan dɔɔnin ko ne yɛrɛ kun mago b'a la k'an réfléchir a ko de kama fɔlɔ mais quand même ne kɔni y'a décidé yɛrɛ de hali n'an bɛ sa sɛgɛn de la ne b'a la fo yɔrɔ min mais voilà mais kɔni il faut que a ka ko k'u y'i di mɔgɔw ma il faut ko ka i yɛrɛ kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ko ka dabila Saka ne yɛrɛ kun n'o fɛn ɲɛna koyi u y'o wele k'o ɲininka o ko muso yɛrɛ k'ale muso yɛrɛ baara ɲɛna o barika la o ko don ko ɲɛnen yɔrɔ kɔrɔ b'a jira ko ko bɛ se ka taa hali sisan ni pɛrɛnnen don dɛ ne kɔni pɛrɛnnen don nin ko in de kun bɛ ka nin ko in ko sumaya an bɛ se ka taa n'a ye ko wɛrɛ tɛ bilen an k'o kalan ne kɛ sa Salifu kɔri baasi la aba n'a fɔ n ye koyi an t'an sigi yan cogo de la a yera n'u ma yera nin cini fara jugu ye walayi ne yɛrɛ e sɛgɛn nin ko la cogo ma la a bɛ fan jumɛn sa a bɛ fan jumɛn a nana u ka so yɛrɛ a kan ka n'a kɛ n'u ka so ne filɛ ne ma fɔ k'a kana a bɛna a bɛna ala k'an to ɲɔgɔn ye walayi ne yɛrɛ y'a jɛ ne ni Salifu ma don ne yɛrɛ kun bɛ fɛ ka ci dɔ f'i ye o kuma an ka sigi sa ayi a tɛ sigi kuma ta ne muso fura ta wala kɔrɔ cɛ yɛrɛ i kun mɛnna mɔgɔ ka ten bɛɛ ko ten bɛɛ y'i ta sɔrɔ muso bɔ fan a ko an yɛrɛ de sa ne b'a dɔn b'a dɔn coyi b'a dɔn tigitigi dɔnbaga yɛrɛ de ye i ka mɔgɔ ninnu dɔ tɛ dɛ ko i bɛ nin dɔn coyi problème t'a la n'i ko tigɛ ala sɔnna ma e ko Juma k'a bɛ na wa a bɛ na Juma bɛ na ne yɛrɛ n tila ka kuma fɛ a bɛ se yan a bɛ se yan an to ɲɔgɔn ye ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min Salifu ka bɛ bɛɛ tɛ sa an ka taa ci dɔ la t'o la komi n ka teli problème t'a la n b'a fɔ Juma yɛrɛ a bɛ se yan n y'a faamu inchallah merci beaucoup a diyara n ye Juma kɔri baasi la
an tile shaga. Nisi. Agara famai boy. Shaga ni tile a kɛra fama ye. Era do kapasida. Alhamdulillah baasi foyi tɛ na. Awɔ o kɛra. Ne bɛ deli ka yafa ne ma. An mu tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne yɛrɛ i tɔɔrɔ yɛrɛ wallahi. Kabi i tagara ne yɛrɛ ma se ka lafiya fiyewu. Ne bɛ n da su kɔnɔ. Hali dumuni yɛrɛ tɛ ka se ka kɛ. E kɔni e de bɛ yafa ne ma. Shaga o banna sa. O banna ne yafara o. Ko mun tɛmɛna ka ban. Ko mun ma ɲɛ kɔni. O ma ɲɛ de ne yafara. Awɔ ne yafara Shaga. I ko foyi wɛrɛ tɛ yen nɔ. Ayi foyi wɛrɛ tɛ yen. Ko min kɔni tɛmɛna ka ban o tɛmɛna ka ban. Foyi tɛ yen nɔ. Awɔ. Buranmuso de. Ne yɛrɛ mun da e kan kuma min fɔ tila k'i gɛn ka taa. I ka tila ka na ne lajɛ tuguni. Jara ye kojugu. O tɛ foyi ye. Mun nan'i lajɛ de ni baasi t'i la. Komi baasi t'i la ka ban ne bɛ sira ɲini. Ayi i ɲininka. N kɔni bɛna nin f'i ye sa mɛ kɔni ka di ne ye kɔni n b'i deli yɛrɛ de bolo fila bɛ n kɔ ye n'a sɔrɔla e kun bɛ se ka ko mun ko ka segin ka na wa Shaga wala e ma suma ye o ko fɛ sumaya cogo di o tuma e tɛ foyi kalama jumɛn ne ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ o ye Shaga ka cɛ wɛrɛ sɔrɔ wa awɔ ne ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ ne kun na n'i lajɛ de ni baasi t'i la komi baasi t'i la ne bɛ sira ɲini Shaga ayi kuma cogo di ayi e ko k'e ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ cogo di la Shaga ne ko i ma ne ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ o kuma foyi ma f'i ɲɛna i terikɛ Salifu o de ye ne ta ne bɛ taa an b'a kɛ kɔfɛ k'an bɛɛ Shaga ne tɛ jɛra